an balimakɛ ko k'ale donna misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alimami bɛ ruku la, ale ye ruku kɔni sɔrɔ alimami nɔfɛ. Ale ye biri alimami nɔfɛ ka sɔrɔ alimami kɔ ma kɔrɔta. Seli bannen o jɔ kelen ale ma sɔn k'o sara. Komi ale m'o sara, dɔ y'i kanto ale ma k'a fɔ ko f'ale k'o sara wajibi la dɛ. Ko ka sababu kɛ a m'o jɔ sɔrɔ, ko fatiya kalan taara k'a dan k'a m'o jɔ sɔrɔ. Ala n'a kun ye fatiya de sɔrɔ ko baasi t'a la. Komi fatiya taara k'a dan k'a m'o jɔ sɔrɔ. Yala ale ye jɔ ni sɔrɔ wa a ma jɔ ni sɔrɔ? An b'a fɔ a ye jɔ sɔrɔ. N'i donna misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alimami ma kiminikuru bila, e bɛ don waati min alimami kiminikuru minɛlen b'a bolo. Kiminikuru o minɛlen don a bolo, a ma kun kɔrɔta fɔlɔ, kɔ ma kɔrɔta fɔlɔ ka bɔ ruku la. Sariya la i y'o jɔ sɔrɔ. I y'o jɔ sɔrɔ. Dɔnni dunkew ka kuma ye fila ye nin ko la. Kuma filanan o de diyara n ye, o de kama n ko i y'a jɔ sɔrɔ. Kuma fɔlɔ tigilamɔgɔ y'a yira k'i ma sɔrɔ, k'i kan ka segin a kan ko ka da kan ko fatiya ye farida ye. E nana sɔrɔ fatiya kalanna ka ban. E bɛ don waati min i nana sɔrɔ fatiya kɔni kalanna, e nana sɔrɔ alimami de birilen don, kiminikuru b'a bolo. Ko b'a yira k'a fɔ farida dɔ taara k'i da o jɔ la. A bɛ jate komi i m'o jɔ sɔrɔ. O ye karamɔgɔ dɔw ka kumakan ye. A bɛ fɔ minnu ma ko jumuhuru ulama, n'i ye karamɔgɔ tila 195 olu bɛɛ taara sira min fɛ, o de ye n'i donna misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alimami bɛ kiminikuru minɛ la, a ma kɔ wuli fɔlɔ, e fana jiginna ka alimami to o cogo la, i bɛ jate komi i y'o jɔ sɔrɔ. O jɔ i y'o sɔrɔ. O ka dalilu ye fɛn jumɛn ye? Bukhari bɛna ni hadisa dɔ ye. Abubakar ta ale delila ka don misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alakira bɛ ruku la sallallahu alaihi wasallam. Ale yɛrɛ siranna yan'a ka se sɔfa ma, esike mɔgɔw tɛ sɔn k'u kɔ kɔrɔta wa? Kira bɛ sɔn k'i kɔ kɔrɔta ka bɔ ruku la. Kabini ale donna da fɛ, ale ye ka ruku kɛ. A birilen ka tɔgɔma ka taga don sɔfa la. A birilen taamana ka taa don sɔfa la. A ye kiminikuru minɛ kɔni kɛ, a y'o sɔrɔ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam. A b'o sɔrɔ waati min na yɛrɛ a kun tɛ sɔfa la yɛrɛ. Kira tilalen sallallahu alaihi wasallam ko jɔn ye nin baara kɛ? A ko k'ale don. Alakira ko ala k'i jidi kanu na ka ɲɛsin seli ma halisa. Zadakallahu hirsa. Ala k'i jidi kanu na. O kɔrɔ de seli kanu, Alahu Taala k'a jidi yɔrɔ. Wala ta'ud. I ye baara min kɛ, i kana segin o kan. N'i donna misiri dafa, i bɛ taama de ka sɔrɔ i ma ruku kɛ, ka na fo sɔfa la. N'i sera sɔfa la kuma min na ka sɔrɔ alimami birilen don halisa, i bɛ sɔrɔ ka ruku kɛ. Ka ruku kɛ kabini don yɔrɔ, i kiminikuru b'i bolo ka taama dɔɔni fo kana don sɔfa la. Kira ko k'i kana sɔn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma, ala k'i jidi dɔɔni na. Kira ko i kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. A kana jumɛn de ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ? A ye taama min kɛ ka don yan'a ka se sɔfa ma, a kan'o de ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ wa? Walima a ye ruku min kɛ ka sɔrɔ a ma don sɔfa la, a kan'o de ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ wa? A mana ka fɛn o fɛn ye, alakira kɔni ko wala ta'ud, i kana segin a kan. I kana segin a kan ni yala a ye baara min kɛ, a kana segin o de kan wa? Walima a ye seli min kɛ ni a kana segin o de kan. Dɔnnikɛlaw ko seli ɲɛna dɛ, parce que ni seli ma ɲɛ, kira b'a fɔ ko i ye ruku min kɛ nin cogo la, nin tɛ ruku kɛcogo ye. O tuma na nin ruku, nin bɔ yen, segin nin kan, arakan kelen ni segin nin kan, walasa i ka seli bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Kira m'o fɔ, cɛ ma segin seli kan, a ye nin ruku fana kɛli min kɛ nin o arakan, a ma segin o fana kan. O de kama dɔnnikɛla fan caman bɛ mun kan, maa o maa i donna misiri kɔnɔ ka sɔrɔ alimami bɛ ruku de la, e kɔni sera k'i biri k'i kiminikuru minɛ. I sera k'i biri k'i kiminikuru minɛ ka fara alimami kan yan'a ka kɔ wuli, o b'a yira k'a fɔ ko seli kelen i y'o sɔrɔ. Ala k'an bɛ sababa ma ka faamuya d'a ma.